Anye tanganyini Allah Ta'ala fe kabo shetane Iblisa lainu toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anya sindi ni Allah Ta'ala to barkama ye. Ala mi je hine lokoleti ani lahara hine kerengerele. Suratul Jasiyati. Ako ambe sura minabi o suratul Jasiyati. Makiyatun ako ni Qur'an jingena Makka. Wa ayatuha. Aya farale nyonga. 37 ayatan. Okumana aya bi saba ani aya wolofla. Nga yoro dola aya bi saba ani aya woro. Ako ni sura jingena Alakira ka sallallahu alaihi wasallam. Kato Makka ko fona kɛra aya damadɔ ye n'o de ye kulli lezina amanu k'a daminɛ ye olu jiginna Madinɛ o kumana i bɛ taa sura kelen sɔrɔ yen Maka kuranɛ jiginnenw b'a la Madinɛ kuranɛ jiginnenw b'a la hakili o ye ko dɔnni ye bɛɛ fɛ parce que an delila ka kuma o kan ka kɔrɔ kuranɛ yɛrɛ ka ko cogoya kan non. Bien le 8 prochain mois 2025. Aïe. Haïmim. Ko Allah Ta'ala de ba aka ɲini fɛn dɔ haïmim na hali ni dɔw b'a kɔrɔ fɔ. Tanzilul kitabi. A ko nin kitabu ye min filɛ nin ye. Minallahi. A bɔra Ala de yɔrɔ kitabu in jiginna ka bɔ Ala de yɔrɔ. Naam. El Azizi. Ala min ye Ala ba ye. El Hakim. Ala min ka kiiri cɛ ka ɲi a ka baaraw la. Inna fi samawati. O de don inna fi samawati. A ko a bɛ kabakolo dali la f'i kaliki de don i b'a jɛ o a bɛ yɔrɔ wɛrɛw la o a bɛ aya wɛrɛw la inna fi khalqi samawati o kumana u ye khaliku tigɛ ka bɔ yan k'a kɛ inna fi samawati na. Wala ardi. Ani dugumakolo dacogo ko kabako caman b'o la. Ngalena. Ayatin. O ye kabako ye. Lil mu'minina. Maa o maa n'i ye mumini. Na. Wa fi khalqikum. Wa a yɛrɛ adamadenni dacogo. Wa ma yabuthu. Ani fɛn min yɛrɛ kɛlen bɛ bi. Min dabbatin. Kabini Ala ka dafɛnw na dugumakolo sanfɛ. Ayatun. Nin bɛɛ ye kabakobaw ye. Liqawmin. Jamakulu ye yuqinu minnu dalen bɛ lahara seli la. Ikhtilafil layli. Hali k'a da su yɛlɛmɛli ma. Wan nahari. Ani tile yɛlɛmɛni. Wa ma. Ani fɛn o fɛn. Anzalallahu. Ni Ala Ta'ala y'o jigin. Minas samai. Ka mini kabakolo la ni sanjiw ye. Min rizqin. Mini garisɛgɛw la. Fahaya. Ala nana ɲɛnɛmayali kɛ Bihil arda. dugumakolo la n'o sanji ye. Ba'da mawtiha. Dugumakolo salen kɔfɛ. Wa tasrifir riyahi. N'i ye fiɲɛ yɛrɛ ci cogo lajɛ. Ayatun. O bɛ wasa kabako ye. Liqawmin. Jamakulu bɛ yaqilu o na ni hakili dɔɔni b'i la. Aya. Naam. Tilika a ko min filɛ nin ye. Ayatullahi. O fɛn minnu jateli ye sisan o de ye Ala ka kabako ye. Natluha. An b'o o kalan Muhamadu ye. Alayka. Muhamadu kan bil haqqi. ni tiɲɛ yɛrɛ ye. Fa bi ayyi hadithin. Kumakan jumɛn do kun. Ba'da Allahi. Ala ka kumakan kɔfɛ. Wa ayatihi. Ani Ala ka dalilu kɔfɛ. Yu'minuna. Ko adamaden bɛ limaniyaw la o ye mun ye kun. I y'a ye. Haïmim. Ouais bon comme ni ale muskilaba t'ale la ten parce que a fɛn bɛɛ ye kɛnɛkan ko de Haïmim. Ala ko tafsirikɛlaw ko Ala de bɛ Haïmim kɔrɔ dɔn. Mais Haïmim kɔni fɛnbaw de don. U b'a fɔ ko Ala bɛ kale u la quoi o hurufu la. Bon dɔw b'a walawala tuguni ka taa don n'u ye fo philosophie kɔnɔ. O bɛɛ tafsirikɛlaw o bɛɛ recherchekɛlaw bɛɛ
hurufu mukhata ninnu kan fɛn caman b'a kan n'i donna ale kɔnɔ ale fana y'a dama patiɲɛ dɔ a ko cogo di tanzilul kitabi a ko ni kitabu in min jiginnen filɛ ni kitabu in jiginnen a ma bɔ yɔrɔ si a bɔra ala yɛrɛ de yɔrɔ ala de nana n'a ye kuranɛ ye ala ta ye mais mɔgɔw b'a kan quoi parce que an ka problème kɛra min ye kunu mɔgɔw m'u sogola ni diinɛ laban cogo ye an filɛ o degun de kɔnɔ mais yahudiw ni nasaraw olu ka ani majusaw olu ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛra recherche de la nin fɛn min nalen filɛ an bɔ an dana bolo kan an b'a ban cogo di bon ani fanga dɔ de nana fanga min yɛlɛla olu ka fanga kan kodɔnna ni kodɔnna bɛ ɲɔgɔn na hali n'i y'a bɔ k'a bɛn k'i sigi a kan i ma lafiya dɛ i ma lafiya alors o yahudiw n'o o silamɛya jugu silamɛya sera ka mɔnɛ min d'u la n'u fanga ma se o don k'a kunbɛn o tuma na sa o sɔrɔla ka takatuw kɛ ko labɛn ka bila min bɛ se ka sini silamɛya bi o daminɛna kabini an ka hadisaw sɛbɛnni na a yɛrɛ b'o caman kalama a y'o dɔw silimaw ye an y'a fɔ k'a fɔ dɔw ma se k'a faamu o bɛ fɛn min faamu a nana o sira kan tuma min na o y'a faamu an bɛ nin kɛlɛ la kabini an ye wajuli daminɛ parce que an ɲɛ bɛ min na an ɲɛ bɛ o de la mais u y'a k'i na wala o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yan sisan o y'a sɔrɔ o ma bange yɛrɛ o mɛnna dɛ an ye nin sɔmi sɔrɔ a mɛnna an karamɔgɔ kabini an tɛ se ka kuma k'a fɔ labɛn bɛ silamɛya kama kuranɛ min n'ala ko tanzilul kitabi minallahil azizil hakim k'a fɔ kuranɛ muhamadu ka dilanlen tɛ a jiginna ka bɔ ni ala de yɔrɔ mais bi kuma bɛɛ bɛ ka fɔ kuranɛ ma o labɛn jugu minnu kɛra a caman bɛ ka nɔ bɔ bi n'o de fɔ a ye o anw de bi yan ko an ye silamɛw ye c'est vrai mais n'i taara yɔrɔ wɛrɛw la i jigi bi tigɛ i b'a fɔ ko silamɛw bɛ bi yɔrɔ minnu développélen don n'u b'an ɲɛ i b'a fɔ ko silamɛw bɛ bi bi ɲininkali kɛ silamɛw bɛ bi oui parce que olu ma silamɛya kɛlɛ ni an ka lalɔmaw ka kɛlɛ cogo ye nalɔma bi kɛlɛ kɛ ni fanga de ye mais kodɔnna bi kɛlɛ kɛ ni labɛn de ye wa a ti kɔrɔtɔ fo a ka kɛ ne ɲɛna non i b'a fɔ de fo a ka kɛ hali n'a ma kɛ e ɲɛna don dɔ la a bɛ na o tuma na o yahudiya ninnu ni o fɛngɛ minnu b'an ka silamɛw kɛrɛfɛ don o don u bɛ kuma jugu f'u ye hadisa dɔ bɛ yen alakira bɛ kuma Seydina Umaru fɛ a ko Umaru ma a ti fɛ k'a ye tuguni fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ka kitabu ye a ti fɛ k'a y'a bolo kun a bi sogola n'a ye de a ko a ti fɛ a ɲɛ ti fɛ ka o ye Seydina Umaru bolo parce que bon an ka taa n'a ye ninnu de fɛrɛla ma u bɛ ka kuranɛ neni bi kuranɛ kalannaw bɛ ka neni bi anw ta c'est-à-dire anw taw welela ka don a la mais olu ma se ka hakiliko in faamu parce que hakiliko b'anw jɛ quoi n'anw donna ko la dɔrɔn an b'i fa ni ba nin de n'anw donna ko la dɔrɔn an bɛ muru turu i la de la o ye hali bi e ɲɛ ma yɛlɛ fɔlɔ e ma bɔ ko in na o ye mɔgɔ dɔw don a la sisan n dalen b'a la u bɛ tila k'olu bɔ a la tuguni mais anw taara yɔrɔ la o anw welela ka sigi k'an ɲininka ɲɛmɔgɔw fɛ Amérique bilahi lalilazim k'a fɔ nin ko in bɛna fiɲɛ nin bɛna mun se Mali ma n ko nin tɛ foyi se Mali ma n ko dɔrɔn a fɔra maliyɛn kan na bi o de ye Mali mɔgɔw wuli k'a fɔ an ka bere ta an ka jele ta an bɛɛ ka sa bi n ko tɛ maliyɛn kodɔnna bɛɛ bɛ nin kalama wa u k'a dɔn an yɛrɛ pɛrɛlen don fana k'a bila an labɛnnen don dɛ k'an kun da fenêtre la kɔni non
fɛn o fɛn diɲɛna n'a bɛ se k'i hakili yɛlɛmɛ n m'a fɔ lalɔmaw ka faneni baneni olu ko tɛ sa minnu b'i jɔ ka kira fana baneni kan t'olu ma ka na ni dalilu dɔ ye min bɛ se ka sigana dɔ don i la kuranɛ na ou bien ala la ou bien alakira yɛrɛ la o yɔrɔ dayɛlɛla ka ban fɛn o fɛn ma n'i dekun kana to setanɛ ka si la anw bɛ nin ka de y'a san 40 ye nin ye sira ɲɔrɔ tɛ yen min y'an to nin diinɛ na danaya don bilahi ala sago sɔrɔ wulibali don dɛ mais n'i y'an ka i tɛ se ka tɛmɛ an ka sekow fɛ i tɛ se ka tɛmɛ an ka kita n ko balawu ye nin de ye u sera an n'a ye ka ban quoi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u sera o la karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u sera o la ka karamɔgɔw bila ka débat kɛ fɛn inutiliw kan u sera o la a ko i k'a dɔn kabakolo dacogo ani dugumakolo dacogo ko ni maa min y'o jateminɛ n'i ye mumini kɔni ye o ye daliluba y'i bolo ka da ala la k'a dɔn ko ala bɛ yen wa fi khalqikum ani a yɛrɛw adamadenw dacogo n'i y'o lajɛ i bɛ ala ye dɛ ani an ɲɛ bɛ fɛn o fɛn yɛrɛkɛlen la dugumakolo sanfɛ sɛw baw a yɛrɛw kɔnɔw o kumana fɛn o fɛn yɛrɛkɛlen don dugumakolo sanfɛ n'i y'olu dacogo lajɛ wa fi khalqikum yɛrɛ b'a bɔ ko hali a da a yɛrɛ adamadenw dacogo ma n'i ye adamaden dacogo lajɛ wallahi i b'a dɔn ko fɛn hakili dɔ y'a bila ye ani a yɛrɛ kun na ni mɔgɔ min bɛ yeli kɛ k'u ye mumini ye i bɛ da ala la wallahi ala b'i ye yan de sudufa ye bolitigi m'a fɔ fana ko boli ye nin kɛ ala bɛ yen na a ko nin ye kabako de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ni hakili b'u fɛ n'u bɛ miiri wa ikhtilafi leyli ani su yɛrɛ yɛlɛmɛli su yɛlɛmɛli o fana ye kabako ye dɛ o kɛra cogo di an b'a dɔn o tɛ amɛrikɛnw nɔ ye japonɛw nɔ tɛ su yɛlɛmɛli sɔɔni hali sɔrɔ ne n ka denbaya dɔ b'a kuma na ko su yɛrɛ de ka teli sisan nka an sigilen dɔrɔn an ɲɛ bɛ minuit la ko su yɛrɛ de ka teli sisan o tuma na su yɛrɛ de ka teli sisan ja waati dɔ la a man teli wa ikhtilafi leyli o don wa ani su yɛlɛmɛli wa nahari o don wa ani tile yɛlɛmɛli tilefɛla a bɛ seli heure dɔw la fajiri la a bɛna seli heure wɛrɛw la fajiri la i bɛ kabakoya dɛ su ni tile bɛ yɛlɛma o tuma na jɔnni y'a yɛlɛma o ye ala ye dɛ min nana n'a ye o de y'a kɛ mɛ a bɛ an yɛrɛ bɔ wa fi anfusikum an yɛrɛ min filɛ nin ye an yɛrɛ wasara o anw ye k'a fɔ ala bɛ yen kɔni maaya yɛrɛ b'o de sabati maaya b'o sabati denmisɛnninw filɛ telefɔni dagɛlɛnw de ka d'u ye bon denmisɛnninw filɛ fini dagɛlɛnw de ka d'u ye alors mais o fini wo o telefɔni o samara ɲumanw dilanlikɛlaw de t'a dilan ni min ɲɛna i ɲɛ kɔrɔ i b'o de ta ko nin fɔrilen don dilanli la mais a ma n ko hakili dɔ de y'a kɛ k'a baara kɛ o hakili in bɔra min tumana telefɔnitigi ye sanga sɔrɔ n'a ka baara ɲuman ye samara ɲumantigi ye sanga sɔrɔ n'a ka baara ɲuman ye mais adamaden yɛrɛ dilancogo e k'o lajɛ tan i yɛrɛ tɛna dɔn ko hakili dɔ de sigira k'a kɛ a y'a lajɛ a y'a lajɛ tumana ala bɛ yen dɔrɔn mɔgɔ yɛrɛ b'o bɔ quoi mɔgɔ yɛrɛ b'o bɔ
mais u ko k'u bɛ ala ladege n y'a fɔ a ye o sinon o kelen bɛ ka mɔgɔw dilan k'a ban pewu n'i y'a ye dɔrɔn i b'a fɔ adamaden foyi t'a ni adamaden cɛ dɔrɔn mana don kɔ et puis u y'a labɛn sisan a bɛ taama yɛrɛ a bɛ hakɛ to u tun b'a labɛn fɔlɔ a musolama ninnu k'a feere ekɔlisobaw de la o n'a ɲɔgɔnnaw o de tun bɛ kɛ jamanafɛn ninnu kɔnɔ mais sisan o bɛɛ bɛ se k'a san personnel ka taa n'a ye i ka so kari m'a faamu de u kelen bɛ k'o bɛɛ dilan a la i yɛrɛ bɛ muso min ɲɛda fɛ i yɛrɛ de bɛ taa ɲɛdaw lajɛ min bɛ bɛn i ma i b'o sa ka taa et puis a bɛ bila i muso place de la fana mais u ma se ka ala ta kɛ dɛ ni pili banna a bi jɔ ni commande bloquera a bi bin mana ala bɛ yen kɔni a kana siga o la quoi voilà ni setigi dɔ bɛ yen ni setigi tɛ yen c'est à dire n'i yɛrɛ donna a yɛrɛ b'a kalanyɔrɔw la géographie n'i donna géographie kɔnɔ k'a faamu tile bɛ munumunu cogo min na dugukolo bɛ munumunu cɛ la cogo min na kalo ni dolo bɛ cogo min na i bɛ ala ye hali i tɛ taa yɔrɔ jan parce que nin fɛn o fɛn mana fili a ka baara la diɲɛ bɛ wuli kullun fi falahin yasbahu ninnu bɛɛ bɛ boli ala ka se de kɔnɔ mais nin kelen o kelen mana place bila diɲɛ bɛ wuli parce que diɲɛ yɛrɛ ka dɔgɔ quoi diɲɛ ka dɔgɔ n'i ye diɲɛ yɛrɛ ni tile lajɛ tile ka bon ka tɛmɛ dugukolo ka hakɛ min na dolo wɛrɛw bɛ yen olu ka bon dugukolo ye cogo min na n'a fɛn o fɛn ye sira bila ka n'i gosi dugukolo la dɔrɔn c'est fini o y'a bannen mais a bɛɛ bɛ ka boli ala ka se kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka boli ala ka se kɔnɔ kun faya kun n'a sɔrɔla kun bɛ maa o maa ka baara kɔnɔ ɲansɔrɔ dɔ tiɲɛna ɲansɔrɔ dɔ pièce yɛlɛmɛ ko kuma bɛ sen na ɲansɔrɔ a fɔ mɛ ko dɔw k'u kɔlɔsi mais a bɛ ala ka se kɔnɔ hali bi a bɛ baara la ala bɛ yen dɛ ala bɛ yen wa an bɛ bɔ yan mais an mana yan o de adamaden bɛ kabakoyo de la wa iza kuntu turaban wa izama i kɛlen lafikalen k'a fɔ ko ala bɛ tila ka ne wuli tuguni bɛɛ bɛ i bɛ kabakoyo la mais o kabakoyo yɔrɔ kɔni ka surun e yɛrɛ bɔra min i bɔra min i tari k'i b'a t'u lajɛ min maniyin summa kana alaqatan fa khalaqahu fasawa i bɔra ji salasalani de la min maniyin tumna ala tilala k'i bila fi qararin makinin yɔrɔ kɔnɔ i bɛ sabati yɔrɔ min na Amérique tɛ nin kalama dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tɛ nin kalama ni ala n'a ka jɔnmuso cɛ ye ka fɛn bila yɔrɔ la fi qararin makinin k'a bila yɔrɔ la a bɛ se ka sabati yɔrɔ min na ka sɔrɔ ka waati d'a ma ni waati nin sera e kana tan ni waati nin sera e kana tan ni waati nin sera e kana tan fo ka na se bangeni yɛrɛ ma yasarahu o y'a bɔ kuma ye adamaden bɛ bonya ba kɔnɔ ten ka bonya ba kɔnɔ ten a bɛ bɔ yɔrɔ min na n'i y'o yɔrɔ lajɛ ka mɔgɔ yɛrɛ lajɛ ala y'o de fɔ k'i kana sira ko summa sabila ko ni ala tilala ka sɔn nɔgɔya kɛ sira la ko a kana ko den kana tɔɔrɔ kana ba sɔrɔ tɔɔrɔ kana den sɔrɔ summa sabila yasara ni tin gɛlɛyara i ɲɛna i bɛ ji ta dɔrɔn summa sabila yasara i b'a siɲɛ 4 de fɔ n'i y'a siɲɛ 4 fɔ dɔrɔn a mu muso kɔnɔbara la a siɲɛ 4 fɔ a k'a da kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ u k'a bɛ jigin ayiwa alhamdulilayi an ka mɔgɔw bɛ yan k'u y'a kɛ ka kɔrɔ ko wulibali yɛrɛ don e b'i yɛrɛ sɔrɔ non siga t'a la ala k'an dɛmɛ o tuma na sa ala ko k'o ye la ayatin waqtilafu leyli wa nahari ani su ni tile fɔɲɔgɔnyali
bi yɛlɛmɛ cogo min na وما أنزل الله من السماء ani Allahu Taala ye fɛn min jigin ka bɔ kabakolo la n'o ye sanji ye min rizikin ka mini garisigɛ la kabakoba de don quoi i yɛrɛ b'a dɔn ko samawu fadaw de don kabakolo 7 an tɛna don o kɔnɔ bi mais sanji min bi jigin dugu dɔ la sanji bɛ na ni jɛgɛ de ye k'a suuru u ka dugu kɔnɔ fɔ bɛɛ bɛ kabakoya bili kan tɛ dɛ i y'a dɔn kelen-kelennin bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan jɛgɛ bɛ bin bili kan ni samiyɛ sera sanji natɔ jɛgɛ bɛ bin i ka bili de kan i bɛ jɛgɛ sɔrɔ i ka bili kan mais an y'a ye tout dernièrement sisan farajɛ jamanaw na sanji yɛrɛ de bɛ jigin n'i ma don u jɛgɛ b'i jogin quoi jɛgɛ bɛ jigin cogo min na a bɛ jigin ten a bɛ mobiliw fitiri ci jɛgɛ ka bɔ kabakolo la bon an b'a fɔ ten kɛ ko ka bɔ kabakolo la bon mais bɛɛ bɛ kabako ye o la dɔw ko non an karamɔgɔ yɛrɛ dɔ ka wajuli la an y'o mɛn kabini an denmisɛnnin de o ko kɔ dɔ de bɛ sanfɛ o kɔ in ko jɛgɛ bɛɛ b'a kɔnɔ lahara don mɔgɔ minnu ma jɛnɛya kɛ fiyewu olu de bɛ taa sigi kɔda in na ko jɛgɛ nɔɔnɔya bɛɛ bɛ bɔ ka tulo kɛ ko couleur c'est-à-dire couleur min ni couleur min tɛ kelen o jɛgɛw de bɛ bɔ ka tulo kɛ aw ye quoi bon muso wɔrɛnden bɛ ta cɛw wɔrɛnden bɛ ta o tuma na a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tabusi dun nin ma jɛnɛya kɛ kabini a wolo ala ninnu yɛrɛ ma jɛ c'est-à-dire a kɔda in na jɛgɛ de ko kuma kelen-kelenw na ko a jɛgɛw bɛ na sanji fɛ ka na bi mɔgɔw ka sow kan ani forow la o b'a sɔrɔ an ka dɔgɔ kosɛbɛ mais an nana ye sisan tiɲɛ don jɛgɛ bɛ bɔ sanfɛ ka na mais a tɛ bɔ sanfɛ a bɛ bɔ yan de ka taa sanfɛ fiɲɛ minnu bɛ wuli ni olu de bɛ sanji yɛrɛ ta ka bɔ an ka kɔgɔjiw n'an ka bajiw la ka yɛlɛ n'a ye ka taa kaba nɔgɔ la olu yɛlɛntɔ de bɛ yɛlɛ ni jɛgɛ ninnu y'u bolo i y'a ye bon o min bɛ yɛlɛn ka taa a bɛ taa kɛ gilasi de ye k'a simi sanfɛ n'o kɛra pour que anw ka ji sɔrɔ sisan fɔ ala ka funteni de don o gilasi in na ni funteni y'o sɔrɔ o bɛ yɛlɛ n'o yɛlɛla ala bɛ fɛ a ka taa yɔrɔ min na a bɛ taa suuru ye o tuma na sa peut-être a bɛ se ka dɔ ta faransi peut-être ayiwa ni yɛlɛmɛ fiɲɛ ka yɛlɛmɛw na o jɛgɛw fa dɔ bɛna sin aw fɛ yan o tuma na o jɛgɛ dɔ bɛ se ka bɛn aw fɛ yen aw b'a fɔ nin tɛ yan jɛgɛ ye dɛ ko yan jɛgɛ kɔni tɛ a bɔyɔrɔ ka jan k'o bɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ kɔba min bɛ yen ko a dɔw bɛ bɔ yen ka na a nɔniya bɛɛ bɛ yen k'o bɛ faamu dɔɔni mais nin bɛɛ ye ala ka kabako de ye mais mun b'a glacé a bɛ frigo kɔnɔ a bɛ ala ka sebaya de ni ala jɔra a nali kan a y'o dɔnniya dɔw di adamaden yɛrɛ ma ni y'a kɛ gilasi ye a jalen bɛ yen n ye dɔnni d'a ma a yɛrɛ ka wuli a ka taa kalaya tari dɔnna na bomardeur kun t'an yɛrɛ fɛ yan avioni ko sanna avioni a bɛ wuli ka taa kabakolo la ka taa kaba nɔgɔ gosi peut-être tile 2 tile 3 a bɛ sanji sɔrɔ a tɛ i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ na ni sanji ye la gilasi de bɛ sanfɛ bon n'a ye kaba nɔgɔ min lajɛ ala y'o kodɔn di a ka jɔn ma ji ka kan ka sɔrɔ kaba nɔgɔ min na a b'o dɔn a bɛ bom de ta bom a bɛ mɔgɔ faga bom min dɔn a bɛ bom de ta ka yɛlɛ a dilanlen don a harara hakɛ olu de b'a ɲɛ dɔn bɛɛ n'i ka kalan n'u taara u b'o de ci a la u b'o ci kaba nɔgɔ la kaba nɔgɔ in gilasi kuruw jalen de bɛ yen o de ye sanji ye n'a y'a gosi a bɛ na bon peut-être a bɛ na o don wula fɛ walima a bɛ si walima sinikɛnɛ de a bɛ na en tout cas n'ala ka diɲɛ ye ni adamaden ka kodɔn ye
ala ye hakili min d'a ma an b'a nafa n'a ye kosɛbɛ a faamuna o jaja kosɛbɛ mɔgɔ sirati de ye ni an ye yɔrɔ min fɔ sisan o tuma na sanji yɛrɛ kɛlen de bɛ bɔ yen ni ka se anw ma dugukolo la yan ala k'an dɛmɛ na ya tuma bɛɛ n b'a fɔ mais a yɛrɛ bɛɛ y'a ye mɔgɔ dilanlen de filɛ chinois fɛ n'i y'a ye dɔrɔn non n'i y'a ye mɔgɔ yɛrɛ don quoi mɔgɔ yɛrɛ de don ouais a bɛ mɔgɔ jaabi i bɛ kuma non mais ni yɛrɛ serew ni ninnu ta ɲagaminen don sinon o bɛ min dilan a bɛ taama de bɛɛ ɲɛfɛ ka taa fɔ sugu la fɔ sugu la et puis u y'a farafinta de dilan fana o ye farafinmuso yɛrɛ de ye nin ye tubabu ta de i y'a ye a ɲɛda filɛ i b'a adamaden de don a bɛ taama ayiwa muso yɛrɛ don quoi muso don cɛganaw b'a san ka taa n'a ye u ka so voilà ya bon fa ahaya ni ala ye ɲɛnamayali kɛ bihi n'o sanji nata ye el arda dugumakolo la a ka fɛn ɲɛnamaw salen kɔ binw salen kɔ ɲɔw salen kɔ o kura de don wa naam wa tasrifi riyahi ani sanji fiɲɛ ka lamaga o y'a ye o ye kabakoba ye dɛ fiɲɛ ka lamaga tasrifi riyahi a bɛ ala yɛrɛ de bolo i b'a dɔn fɛn ninnu bɛɛ bɛ ala yɛrɛ de bolo mais ala ye hakili dɔ de d'a ma ko an k'an nafa n'u ye avion bɛ boli n'o de mais mɔgɔ bɛ avion voyage kɛ c'est-à-dire sanfɛla koɲɛ a bɛɛ bɛ duguma mɔgɔw de bolo avion i taatɔ filɛ nin yɔrɔ min fɛ nin a taara ka foro sira in i b'i jɛngɛ ka t'i kini fɛ dɔɔnin dɛ n'o tɛ n'i taara ɲuman fɛ fiɲɛ ka bon a ti ɲɛ dɛ voilà u bɛ sira jira a la yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin dɛ i bɛna se fɛnkɛ kuruba ma yɛlɛ dɔɔnin mais o si t'a ɲɛ a bɛ t'i k'a kɔnɔ waliw fo a bɛɛ bɛ ala wele kala u yɛrɛ kamana bɛ gan koyi a bɛ ɲamu yɛrɛ bolo de u b'i jigin u b'i yɛlɛ u b'i jigin ɲɛ ti sɔrɔ a la u b'o kɛ o bɛ k'i bolo avion kɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn avion tigi a dɛsɛra de dugumamɔgɔw bɛ k'a fɔ a ye a kɛ tan a yɛrɛ bɛ k'a kɛ ten sɔɔni a b'i cun ka jigin gata a ti ɲɛ a b'i pan ka yɛlɛ a bɛ taa min sɔrɔ o ka jugu ye bon u b'a fɔ avion kɔnɔ mɔgɔw ma ko a y'a hakili sigi han ko an donna fiɲɛba dɔ de la ko tɔɔrɔ tɛ yen k'a fɔ a y'a hakili sigi ko a ye ceinture to a la fo ka taa se u b'a di ɲɔgɔn ma fo ka t'i se yɔrɔ la donc ni i bɔra Côte d'Ivoire sisan n'i bɛ taa Sénégal n'i sera Mali la yan Mali de b'i ta ka sira jira i la fɔ Sénégal n'i donna u ka danw fana na Sénégal b'i ta ye ayiwa fɔ dugu wɛrɛ la kɔnɔ bɛ taa ten de koyi n'o bɔra la a tɛ taa o mais tasrifu riyahi fiɲɛ yɛrɛ yɛlɛmɛ cogo fiɲɛ dɔw ka di dɛ fiɲɛni dɔw mana ci b'aw ko alhamdulillah nka fiɲɛ dɔw bɛ yen la hawla wala quwwata ala kelen de bɛ nin bɛɛ kɛ ala kelen de bɛ nin wa tasrifu riyahi ani fiɲɛ yɛlɛmɛ bon mɔgɔ ka baara tɛ nin ye adamaden yɛrɛ kɔni i mana mɔgɔ ye mɔgɔ b'a fɔ a b'i jɔ ka ala yɛrɛ kɛlɛ o mɔgɔ hinɛ kan k'i minɛ i man ka kabako ye o la parce que ala yɛrɛ de ye dali caya kojugu fɛn bɛɛ b'a ka dali la ko adamaden kɛra ale ma fitiri wale wa khasimun mubin ayiwa khasimun mubin
ayiwa adamaden kɛra kɛlɛjugukɛla ye ala yɛrɛ nɔfɛ dɛ c'est kabako don naam ayatun a ko nin ye kabako de ye liqaumin yaqilun nka hakilimaw de ko don dɛ kuranɛ kumakan bɛɛ ala ko k'a kan bɛ hakilimaw de ma ni hakili y'i jɛ c'est fini o non ni hakili y'i jɛ ka n'i yɛrɛ faga mɛ i b'i kɔfɛ kojugu ko bɛɛ ye hakili de ye naam tilika a ko o kabako minnu filɛ nin ye nin de ye ala ka dalilu ye ne alahu taala b'a kalan e muhamadu ye bilaki tiɲɛ yɛrɛ la o kɔrɔ an b'a ɲɛ f'u ye i k'a faamu naam kumakan jumɛn do sa ala ka nin kumakan wuli bɔli kɔfɛ n'o ye kuranɛ ye dalilu jumɛn do ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna n'o ye ko kafiriw kan ka da o la ka tɛmɛ nin kan na ala ko wa tilika ayatulahi a ko nin min filɛ nin ye kabakolo dali fiɲɛ dali fiɲɛw yɛlɛmɛni su ni tile yɛlɛmɛli américain nɔ tɛ japon nɔ tɛ tilika ayatulahi ni ala ka kabako ye ne ala b'o walanwalan e muhamadu ye ka mɔgɔ ci ma ka mɛlɛkɛ ci ma ka